Sali. Namori. Mugera, il va donner cacher un ali te da ko fele mun be. Mais kam ne nana. Mbrange fe fo sisa. Ne ga ta chene koro miri bari ta si bari na ma ne wole kleto. Ne ta do ni kera den sugu mi yo. Wallahi ni yɛrɛ ka furu kɛ a ye tɔɔrɔ min da ne kan a m'o nisɔndiya daminɛ kasoma ne ye donna furu na nata min kama hali o nata ma se ka fa. Gawusu. Maria makara di. Jakuma b'a bolo. Allah Jakuma b'a bolo. a bɛ nɔgɔya sa. Gawusu. Mara mi ka furabola de sa ne a bɛ ɲɛ fɛ na sɔgɔma n ko an bɛ ka na furabola min fɛ yen nɔ. Ne fɔra ko ne ni mara min y'an munumunu o dɔgɔtɔrɔsoba tɛ Mali kɔnɔ ne ma taa ni mara min dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ. O ma da tulo kɔrɔ. Ɲɛ ma sɔrɔ nin kalo laban ninnu kɔnɔ an taara an jafe jamana ninnu an ye spécialistes mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko hakililabana mɔgɔ bɛ yen nɔ an taara o yɔrɔ bɛɛ la mara ma ɲɛ ma sɔrɔ i ka bana in na. Gawusu i ka filɛni ɲɛna koyi. Ala. I ka filɛni ɲɛna. A Ni y'a b'a kalo joli ye sisan ne furumuso Mariam. A b'a dɔn. Ne Gawusu Kulibali furumuso Mariam. Ne bɛna filɛni dɔ don n kun na. N'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen. Ala i bɛna bɔ fɔ n'a ma nin ko in na wagati jumɛn na sa. N'a fɔra mɔgɔ ma tila nin na e namori fɛnɛ bɛna mɔgɔ lajɔ walimuso b'i bolo maralen so kɔnɔ ko c'est quoi nin fɛ yɛrɛ. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Ala i bɛna bɔ fɔ n'a ma nin ko in na wagati jumɛn na sa. N'a fɔra mɔgɔ ma tila nin na e namori fɛnɛ bɛna mɔgɔ lajɔ walimuso b'i bolo maralen so kɔnɔ ko c'est quoi nin fɛ yɛrɛ. Mummy. Ne ni kuma bɛɛ la n ko o bɛɛ la i sigilen don o hakili yɛrɛ ti yan. Fanta, yɛrɛ ma kamana gan wa? Mun kama? Ne buramuso ka bana ko in an den ka bana ko in. A ka hakilila bana in. Fanta an donna diɲɛ yɔrɔ la e ye yɔrɔ yɔrɔ fɔ ne ɲɛna n'an donna yen ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ma u bɛɛ de bɛ ka kuma kelen fɔ. Ne yɛrɛ donna yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ bɛ ka kuma kelen fɔ ko ne buramuso ka hakilila bana in k'a tɛ furakɛ k'a tɛ nɔgɔya. Suma ne yɛrɛ b'a kalama koyi. Ko Gawusu bɛna muso wɛrɛ ta ni kamanagan bɛ ne la dɛ an donna yɔrɔ yɔrɔ la ni kuma kelen don. Ne b'a kalama ninnu bɛɛ tɛ se ka nkalon tigɛ o. Ne yɛrɛ b'a dɔn ne yɛrɛ ni n ka ko dɔn ne y'a dɔn ko Mariam ka nin bana nin k'a tɛ kɛnɛya ne yɛrɛ ni n ka ko dɔn kɛ ne kɔnɔna filila pewu Mariam ka bana nin na. Ne kamanagan ninnu bɛɛ tɛ se ka nkalon tigɛ o. Ninnu si ni si tɛ ɲɔgɔn dɔn ne u tɛ dugu kelen yɛrɛ la. so kɔnɔ bi ne tɛ sunɔgɔ ne bɛ si ka hami ka tile ka hami. A taara ka hami da sa o. Ni yɛrɛ y'a ye ninnu ka jateminɛ na u si ni si tɛ dugu kelen na u tɛ ɲɔgɔn dɔn.
mais o bɛɛ ka kuma ye kelen de. N'olu ka kuma kɔni kɛra kelen kɔni o galon t'o la dɛ. Sunba taa ne do kelen t'a jɛ ne yɛrɛ ni n ka ko dɔn ne yɛrɛ y'a dɔn Mariam tɛ se ka bɔ nin bana na kunkolo tɛ se ka kɛnɛya ka bɔ nin bana na ne yɛrɛ kɔnɔna fililen don ko Sunba kɔnɔna fili tɛ fila ye bi min tɛ ne fa na kan bi. Nin kɛnɛ mɛ ka ne tɛ tɔɔrɔlen don bi ne yɛrɛ tɔɔrɔlen don. Ne bɛ n da bi ne tɛ sunɔgɔ hami ni miiri bolo. A bɛ kɛ cogo di Mariam yɛrɛ kulo jalen don ne ye fɛn bɛɛ fɔ ka Ala ka minɛn kɔnɔ. Mɔgɔ kamanagan don bɛ Ala bolo koyi. Ala de y'a nɔgɔyabaga ye ne kɔni y'a di Ala ma. Finiko. La nene furumuso. Beza Finiko na kola. Finiko. Finiko. Ni bila sa. Ayi shi na ka Finiko la kola. Iwa agro. Agro. Finiko. Finiko. Madam Kaputa. Finiko. Mama. Ne Gawsu Kulibali furumuso Mariam de laban cogo min nana kɛ nin ta. Finiko. Koji. A bɛ taa Finiko la. Ne den. Ne ye hakilina dɔ sɔrɔ. Mariam delila ka dɔnnibaga dɔ ka kuma fɔ ne ɲɛna a mɛnna dɛ. Ka ne ka baro kɔnɔna na. A ko k'o ye kisɛ kelen fili yɛrɛ de. K'o t'a tu k'a nɔ k'o mana fɛn fɛn fɔ k'o bɛ kɛ. An t'o lajɛ. Ma e kɔni ni waati laban na e yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna ka ban ko e ni n buramuso k'a ye dugu caman yala. Fanta kɔni ne ni Fanta taara yɔrɔ caman. K'aw taara dɔnnibaga caman fɛ k'olu kelenna bɛɛ yira k'a fɔ ko Mariam ka bana in tɛna kɛnɛya. Finiko. Ne yɛrɛ Gawusu ne n'a taara jamana o jamana kan o médecin y'a yira k'a fɔ Finiko yiri bila n b'a ja i tulo kɔrɔ o médecin y'a yira k'a fɔ ko ko hakili tɛ sigi a ma tuguni. Ne bɛ fɛ a ka taa don fɛnɛ tuguni aw taara dɔnnibaga joli fɛ. O fɔra an ɲɛna. Ne ni Fanta taara yɔrɔ caman na. An ka ɲɛ sɔrɔ a ma. Mais ma tigɛ olu fɛnɛ la koyi. Ma tigɛ olu la mais min fɛnɛ fɔra ɲɛna an k'o lajɛ. Finiko. Mama. Mariam. E ta bɛ muso min ba ye. Ne bɛna taa kɔ la. Ne bɛ muso in dɔn. Madame kun b'a ka baro bɔ ne ye depuis semaine na. Dɔnnibaga min don Madame kun ka danayaba de b'a kan. A y'a fɔ ɲɛna o. Ka d'a kan ko n'a ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛ kɛ. Nka ne ma se ka min faamu mɔgɔw ka docteur y'a yira k'a fɔ k'a ka bana in tɛna kɛnɛya. Aw fana ka dɔnnibaga ninnu bɛɛ y'a yira dɔnnibaga joli joli ka tɛna kɛnɛya e ko tun kan ka wuli ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen. O t'a la o Gawusu mɔgɔ t'i jigi tigɛ Ala la i bɛ taa sɔrɔ an ka sababu bɛ se ka kɛ nin bolo an ka taa nin ta lajɛ o kɔni an k'o lajɛ. Ni ko ten. Ni ko ten an ka taa sisan. A bɛ taa an fɛ yan. Awɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Yirinin ma. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A bɛ nɔgɔya. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Gawusu A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Mama a dɔn kɛ kɛ. Awɔ n bɛ tila ka dɔn kɛ. Dɔn kɛ Gawusu tigɛra fɔ kɛ. An ka fɛ an ka mobili fɛ k'an ka taa. Finiko a bɛ taa Finiko la. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Baba Mariko angana son kato janfa. Bari cekira nasa. Aini. Ache. No, nene miri. Interno kuma gosu kuma mai. Itu gesu ti wala femi. Tunzi ngabi gesu ni tikastika. Tena tarana jara betina. Sali. Namori. Mugera, iba ka doni kasi nga ali tida ko ngofene mune be. Namori. Akagela sanwe. Mune kra Sali. Namori imoso Bintu. Mu Bintu soro. Ika po fu diboli kana mu Bintu soro. Bintu be de gumbale wona sa.
mun degun de b'a la a bɛ kalo jan bɔ sa dɔ ye Bintu kin a bɛ kalo damadama bɔ sa ye Bintu kin an b'o degun de kɔnɔ sisan ne bɔra fɔ Diboli ka na ne bɛ ka sira yɔrɔ bɛɛ ɲini sa Bintu kin o Bintu kin tɔgɔ di ye mais solution jumɛn kɛr'o la ye fɛn ma k'a la kɔni fɛn kɛra la Binu degulen no san yɛrɛ de walayi Binu kɔnɔma falen don n b'o kalama a kɔnɔma falen n b'o kalama ne ye n ka wari bɔ ka Binu furakɛ fɔ sisan Binu tɛ ka kɛnɛya ne ye yɔrɔ bɔ don ɲɔgɔn na Bamakɔ yan ne bɛ k'i ka yɔrɔ ɲini mais mun de c'est comme sisan ne balimakɛ ne y'a bila ka taa n balimakɛ min fɛ o bɛ min o tɛ yen wa o tɛ Bintu kan o dun ma ne wele téléphone b'a bolo a ma wele a ma foyi fɔ e balimakɛ t'i ye ɲɛ la k'a tɛ ye mun na e balimakɛ t'i ye o ma Bintu bɛ ka balo cogo di a bɛ ka dumuni kɛ cogo di Binu bɛ degun na sisan Gawusu ne yɛrɛ hakilina min sɔrɔ i tɛ ɲɛ ma e ka ako bila a ka libere ako ne kɔni bɛ diya ne ye dɛ ne de tile 2 in na n bɛ ka miiri ako la wallahi a ka ko bɛ nana yɛrɛ yɛrɛ de n'a kun sera ka libere o kun bɛ diya n ye dɛ denbayatigi don mama i b'a dɔn mama i bonyaba de bɛ ne yɔrɔ kan mais an nana yan nɔ bi an nana Mariam ka ko de la Mariam ka ko in Mariam ka hakilila ko in dɔrɔn de bɛ ne kun na nin wagati in na donc n bɛ min ɲini fɛ sabali a to an nana o min na furabɔla ko k'an ka makɔnɔ k'a bɛna s'a ma sɔn an k'o ɲɛnabɔ an ka segin an ka taa so min ye a ko ko ye non min ye a ko ko ye sabali a to yen a ko ni min ka kan o de filɛ n'a bolo bi ta n y'o bɛɛ dɔn n b'a dɔn a jo t'a la ne den i y'a jate minɛ o kɔni ka di ne ye tile 2 na ma se ka lafiya wallahi a ɲɔgɔn bɛ n bolo mama a ko filɛ nin ye se t'a ye dabali t'a ye waritigi kɔrɔ binnen don a ko bɛ yɔrɔ min na se foyi t'a ye ɲa ma Ala yɛrɛ kama denimasaya yɛrɛ kama ne b'a dɔn a ye min kɛ a ma bɛn ne mais ne b'i deli yɛrɛ de denimasaya kama i k'a to yen nɔ i k'a libere bari du in bɛɛ b'ale de kɔ la o a bɛ so sara a bɛ courant sara a bɛ facture sara a bɛ fɛn bɛɛ a ko tɛ hinɛtɔ mɔgɔ ye mama ne kɔni b'i deli ne yɛrɛ ma min faamu c'est à dire que ne bɛ mɔgɔ mun ta k'u gɛrɛ n na k'u dɛmɛ olu mɔgɔ kelenw bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ ne ka intérêt tiɲɛ quoi k'u bɛ ne ka nafaw k'u bɛ n ka hɛrɛw tiɲɛ quoi non ne tɛ se ka sɔn mama e ma ye Ala y'i dɛmɛ yan non a to a ka dɔɔnin kɛ ka sɔrɔ sabali yɛrɛ Ala y'i dɛmɛ k'i bɔ a ka janfa kɔnɔ wa Ala b'i bɔ caman ka janfa kɔnɔ mama non a to a ka k'a sababu kɛ i yɛrɛ ŋɛniŋɛ ka ɲi non i delila yɛrɛ de a to yen nɔ n'a ko ye dɔɔnin kɛ a bɛna dɔn kow bɛ cogo min na ne b'i deli Ala yɛrɛ kama n b'i deli denimasaya kama n b'i deli yɛrɛ de n b'i deli awɔ ka taa ko labila bɛ diya n ye sa Ala ni muso tɔw bɔra ka t'u faso la ou bien a taara yɔrɔ tɔw la yɔrɔ dɔ la ten cɛ bɛ to cucu kɔ k'u wele mais kabini ne nana n burankɛ fɛ yan fo sisan ne ka taa tiɲɛni kɔrɔ miiri bari ta si bari ni a ma ne wele tile 2 ne t'a dɔn nin kɛra den sugu min ye wallahi ni yɛrɛ ka furu kɛ a ye tɔɔrɔ min da ne kan a m'o nisɔndiya daminɛ ka sɔrɔ ne donna furu na nata min kama hali o nata ma se ka fa ne famana tɔɲɔna bi i jɔ n ka kafiri nin wele ni yɛrɛ tɛ silamɛ hali silamɛ tɛmɛ senna o tɛ kɛ nin ye n b'a wele sisan fɛn kuma min bɛ n kun ni kan cɛ n b'a fɔ a ye sisan Ala ɲamɛ n'i ye temps sɔrɔ n bɛ tila ka taa n bɛ taa labila n'an seginna Bamakɔ n'i ye temps sɔrɔ k'u ka ca ne bolo fɔlɔ sa Ala kana ko sa n b'i deli yɛrɛ de kana bila retard la n b'i deli hali ni ma kɛ a ko kama k'a ka denbaya kama denmisɛnninw b'a bolo musow bɛ yen a ma nɔgɔn koyi wallahi a yɛrɛ de hinɛ bɛ ne la tile 2 in na ma se ka lafiya mana miiri ko tan
aka ko be nana ni e sona no e o jaranye ko na singa ta Bamako awo metala bo oh nyame o be dianye ko wa sinon vraiment ni ko avec tout godi o mena ga ne kona Gausu mame Gausu Maria makradi jak ma babolo Allah jak ma babolo abeno ko ya Gausu mara mi ga furabola de rosane abene fe na sogoma ngombe kana furabola mi fe no abeno ko ya ko jak ma babolo tasma bala awo imako abeno ko ya kasoro mara mi yere de ni muso inga kuma fonela yoro de mami na lebi no mara mi yakli sigi fo itabule na tena fo ikila abeno ko ya yame yakli sigi abeno ko ya Awa sone ya tata. O mala ni memu ne lai. Ni taro ni memina. Izo mala jetu. Allo? Ni bo ni sisan che. Ka tege muna. Be barala. Ga baraka usane fe kuma di ma enye ganeno itiga mulo bale ya kumbone ka ona ke atige koy ni ta cheneno ijo ni be wuli kata sisa wallahi meta semana sisa meta min kala sa ere bado ala ni son jale mi flen yebi ni son jale mi flen nti sa tota mbe wuli kata kama sisa mbe baradan ka foka sa isga abe ne do ni fana ni kab ni ga boti ya konna ala tendo sa mina barada ka bi wona muso ya be sentigeta ni jonno dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là, pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange. Bijou la vedette. Notre mère de cœur. La mère de Adou et Maga. Dans chaque sourire, on sent ta ferveur. Merci. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force. Jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu me donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force. Jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Pour notre amour, éternelle prière. Pour notre force, tiens l'aigle d'apprécier. Dans vos liens, notre amour, éternelle prière. Spécial dédicace à Oumou Bijou Diomandé.
mère adoptive de Mohamed Diomandé.